Bi juma ye bi ye bato don ye bato kɛbaga ye hadamadenw ye a minɛbaga ye ala de ye yarabi an bɛ dugawu kɛ ala ka an ka jamana kolo suma an bɛna bato minnu kɛ bi juma yarabi cɛ ta ni muso ta ala ka a bɛɛ lajɛlen minɛ min ye hɛrɛ ye a fɔcogo la a kɛcogo la ka ɲɛsin an ka diinɛw yiriwa ma jamana basigi ma ala taala ka kɛ ten ala ka hinɛ an ka taabaw la ala ka yafa kɛ u ma jamana in yarabi ala ka a kolo suma aw y'a faamu cogo min aw ka kumaso la mandi ani aw ka filɛliso la mandi don joliba a n'a ka fiɲɛ tɛmɛ siraw sanfɛ anw y'a kɛ diyagoya ye an ma sɛbɛnnikɛlaw bɛ minnu sɛbɛn don o don anw bɛ olu bayɛlɛma aw ye aw bisimila sɔgɔmada in na bakurubaw olu filɛ nin ye min bɛ tali kɛ kiri bunakun kan madame Buwarɛ Fili Sisoko hali n'a ma ɲɛ ko kiri kɔni ye a ka jaabiw bɔ ka bi Fili Sisoko an balimaw ko a ka avocat a ma se a ɲɛji la kɛnɛ kan a ɲɛji bɔra wa madame Buwarɛ Fili Sisoko a ye jigilatigɛ kan dɔ fɔ min sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye o fasiri Malikura taasira o kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ an ka minisiri min ɲɛsin bɛ diinɛ ni batoko ma Mahamadu Kɔnɛ a ye ɲɛfɔli dɔw kɛ a y'a jira k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na bi bɔcogo foyi tɛ jamana in na min n'a sɔrɔ ni diinɛ sira tɛ o tuma a ye wele bila diinɛ ɲɛmɔgɔ ma fanga ka kɛ seere ye o kɔfɛ telimanitigiw jɔyɔrɔ ka bon bi kosɛbɛ Bamakɔ sigi la hadamadenw ni n'u bolofɛn lakanani sira dɔ don ka bɔ sigida la ka se sigida la wa maa fasuguya bɛɛ b'a la maa ɲuman ani maa kolon sɔgɔmada in na sɛbɛnnikɛlaw olu da sera a yɔrɔ dɔw ma nin de y'aw ka don kibaruya la fanbaw ye minnu bɛna walawala n'u farala ɲɔgɔn kan ɲɛmɔgɔyaso fɛ a bɛna walawala ne Burama Sanogo fɛ ka sɔrɔ Augustin ka fara Lamine ka fara Sirifukɛ kan ani olu bɛ régie la ka bɔya ka aw lasɔrɔ jaw ani kumakanw la lamɛnbagaw ni filɛbagaw dɔwɛrɛ t'aw ye k'aw bisimila ani k'aw tulo majɔ joliba n'a ka fiɲɛ tɛmɛ siraw fɛ aw ni ɲantuma an balima i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min kiri min n'a y'a sɔrɔ ni da don bɛ a la o dɔ fana n'o ye jamanakuntigi kɔrɔ ka pankurunko ye hali n'a y'a sɔrɔ kuma caman bɛ o ko kun kan kiri yɛrɛ fana o ko bɛ sen na commune 1 tribunal an balimaw ani ka taa se commune 6 o tribunal ma o kiri bɛ tali kɛ mun na an ka jamana bɛrɛbɛrɛtɔnw n'u bɛ tali kɛ parti politigiw la aw hakili b'a la jamana faamaw ye sariya dɔw ta min bɛ se k'u ka baaraw ka a bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen parti politigiw ani hali faraɲɔgɔnkan kulu yɛrɛw kɛ minnu ka hakilina an'u ka baara bɛ ɲɛsin politiki baara ma a bɛɛ lajɛlen cira ni ka a bɛɛ lajɛlen bɔ a dɔgɔkɔrɔ u ka baaraw yamaruyalen tɛ Mali fantan a 4 si fɛ hali n'a y'a sɔrɔ kuma in kɔni taara solonani donna dɔw fɛ avocaw minnu ko nin kuma in tɛ jamana jɔ kuma ye wa fana baarabaw de kɛra ka kɔn bi ɲɛ o kuma u tɛna sigi ka nin ko in lajɛ u ye a kɛ jalakiliw ye ani ko fɛlata bɛ u la ka se kiri tigilamɔgɔw ma waati min u ye nin sɛbɛnfuraw ta ka don u kamankɔrɔ u sera kiribonda fɔlɔ minnu ma o bɛ tali kɛ Bamakɔ marayɔrɔ n k'a fɔ kiritigɛ so 3nan na n'o bɛ tali kɛ an ka commune 3 o kiritigɛ bonda la ani ka taa se commune 4 ma olu kɔni y'a jira k'a fɔ o kiribonda 2 y'a jira k'a fɔ ko olu ka sigi cogo la ani olu ka baara yamaruyaw nasira fɛ ko olu tɛ se k'u da don nin waleya in na barisabu jamana de ye nin kuma fɔ o kuma baara bɛɛ ni a tɛmɛsira don jimisɛnnin bɛɛ ni a tɛmɛsira don o kuma u ka taa fan yɛrɛ ɲini commune 3 ni commune 4 kiribonda so ye u yamaruya n'o ye o de y'a to avocat ninnu solonani donna ninnu parti politigiw tɔgɔ la halisa u ma sigi commune 1 tribunal fo ka taa se commune 6 ma u ye yen 2 olu magɛ o de y'a to olu ye wele bila u ma u kana n'u ka dalilu ye ani k'u ka hakilinaw da kɛnɛ kan min ni o kɛra nin kalo in tile 7 a n'a tile 8 tɛmɛnen na o min ni a kɛra hali n'a y'a sɔrɔ commune 1 tribunal ta da ma se ka don kɔɲɛw la ka d'a kan contentieux de l'État jamana ka maa min n'a sɔrɔ o kan ka na kɛnɛ yɛrɛ kan jamana tɔgɔ la a yɛrɛla ko contentieux ko ale ma se ka kɛnɛ sɔrɔ ka da o ka sebaliya ka kɛnɛ ka commune 1 tribunal ta o cɛra ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ka bila nin kalo tile 28 nata la min bɛ tali kɛ commune 6 la o tribunal la n'a ma ɲɛ k'a fɔ laɲiniw bɛɛ ye kelen ye o yɔrɔ la seereya dɔw sɔrɔla ka bɔ kiiri tigilama dɔw yɔrɔ la min bɛ tali kɛ indépendant na ale ye min sɛbɛn
a y'a yira k'a fɔ kiiri tigilama dɔ ye a ɲɛfɔ olu ye k'a fɔ ko o kɛnɛ kan contentieux de l'État kɔni sera yen wa fana avocat ni u ni ɲɔgɔn cɛla la ko da yɛrɛ kun donna kow la barisabu avocat minnu taara ni papier ye min bɛ tali kɛ parti politique olu ka hakɛw ɲinini sababuya la o bɛ tali kɛ maître Mamadou Camara ani a jɛw la o la sa kɛnɛ kan kuma kɔni da yɛlɛla o kuma yani kuma yɛrɛ ka dayɛlɛ kiiri ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ baara dɔw bɛ ko majɛ bɛ olu la u ka olu fara ɲɔgɔn kan requête dɔw bɛ ani ka taa se min bɛ tali kɛ pièce dɔw la ko majɛ bɛ olu jɛ olu ma se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛn a waati ma ka kɛ ni baaraw boloda cogo ye kiiritigi o donnama kama min bɛ tali kɛ commune 6 la o fana ye kiiri cɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ o pièce minnu ka kan ka ɲini ani o majɛ minnu bɛ baara la olu bɛ se ka lakilen cogo min yanni kalo in tile 28 cɛ o la sa sigi kɛmɛ ka débat baw kɔnɔ hakilina baw kɔnɔ minnu n'a y'a sɔrɔ ni olu bɛna walaka nin kɛnɛ kan min kɔni dɔnna min fɔra ani min n'a y'a sɔrɔ o lamɛnna ka ban maître Mamadou Camara ale da ka ban ni ale ye solonani donna ye solonani donna min n'a y'a sɔrɔ sɛbɛnfuraw bɛ ale bolo parti politique olu ka defani kɛnɛ kan olu ka san sɔrɔ o kɛnɛ kan a y'a yira k'a fɔ nin kumakan min filɛ nin ye n'o ye k'a fɔ Mali kɔnɔ yan ka parti politique ci ale ma a ɲɔgɔnna sariya sɔsɔko ye munna maliden dɔw de joli bɔnna yaasa nin ko in ka kɛ maliden dɔw ye tɔɔrɔ bɛɛ sɔrɔ jamana in kɔnɔ yan yaasa nin ko in a ka se ka sigi sen kan la charte des partis politiques ani parti politique u ye mago minnu ɲɛ jamana kɔnɔ ka nin bɛɛ kɛ fɛn f'i ye k'a lafili nin man ka faamu maliden yɛrɛ man ka sigi ni ka a lajɛ wa fana ale ye kiiri dɔnbaga ye wa ale ye avocat ye k'a fɔ ko sariyaden dɔ bɛ yen min bɛ se ka fanga yamaruya a ka se k'i sinsin o kan k'a fɔ ko a bɛ se ka parti politique ci ka bɔ yen ale ma o yɔrɔ ye wa au contraire fanga yɛrɛ de bɛ parti politique u sinsin démocratie fanga n'a sɔrɔ an ka jamana bɛ o bunakun kan maa tɛ se k'a fɔ k'i bɛ bɛɛ jɛ fanga na ko parti politique tɛ yen walima k'a fɔ ko i bɛ jamana mara bi ko parti politique olu sen t'a la nka mɔgɔ sigilen bɛ ka don min kɔnɔ ko k'a fɔ ko kumabaw bɛna fɔ nin ko in kɔnɔ o bɛ tali kɛ nin kalo tile 28 na indépendant ale y'a bolonɔ bila Musa Sayon Kamara o bolonɔ don aw bonya b'a la. An balimaw min bɛ tali kɛ essor la sɔgɔmada in na kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko l'essor a y'a jira k'a fɔ général d'armée Assimi Goïta a kurakurayara charte la k'a fɔ ko san 5 kan ka suman ka di a ma wa n'o ka kan ka kɛ ni baaraw boloda cogo ye baara minnu nun donna a fɛ olu bɛ se ka kuncɛ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na cogo min na a bɛna ta a ka di maa yɛrɛ ma kɔlɔlɔ bɛ se ka ye a la barisabu o tigi tɛ a daminɛ cogo dɔn a laban bɛ se ka o kɔnɔna fili ko ka ɲi a tigi bolo min ye a daminɛ o b'a laban cogo jɔnjɔn dɔn nin kuma minnu n'a fɔra jamanadenw fɛ a kɛra sɛbɛn charte fɛ charte min n'a sɔrɔ san 1 bɔɲanko a ye jamana a taasira caman jateminɛ ani hakilinaw kuma in nana sɛbɛnciya député CNT kɔnɔ maa 100 ani maa 31 maa si m'a fɔ ko kuma in tɛ ale hakilina ye wa dɔw yɛrɛ farala kan olu fɛ koyi barisabu min bɛ tali kɛ sariyakolo damadɔ la o yɛlɛmana min bɛ tali kɛ sariyakolo 4nan min n'a sɔrɔ o tun bɛ kuma k'a fɔ ko jamana faama n'a a kɛra jamana faama ye transition kɔnɔ min bɛ tali kɛ furancɛ fanga kɔnɔ o kɔfɛ kalafili min ni o bɛna boloda ka dɛnkun o la o kuma ko a tɛna se k'i kan bɔ o sariyasun yɛlɛma donna o yɛrɛ la koyi min bɛ tali kɛ Assimi Goïta la a bɛ se k'i kan bɔ tuguni hali n'a ka fanga yɛrɛ banna don min kalafili min n'a bɛna o labɛn a bɛ se ka kɛ cɛbɔ ye o kɛnɛ kan wa o sariya kelen taara ɲɛ ka yira k'a fɔ o bɛ yamaruya Assimi ye cogo min o bɛ se ka yamaruya Mali marakɛla bɛɛ ye ten hali CNT maa minnu dafilɛ a kuma na kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u kan bɔ hali ka ja ɲɛmaaya yɔrɔw nɔfɛ ka kɛ ni fanga in a bandon ye walima kalafili minnu n'a y'a sɔrɔ ni olu bɛna nɔrɔ nin na o la sa a yɛrɛla min bɛ tali kɛ sariya sun dɔ fana fɛ min bɛ tali kɛ sariya sigiden 9nan na Assimi Goïta fanga min tatɔ filɛ ni ka kalifa a la o fanga min n'a sɔrɔ ni a dilen filɛ a ma o fanga in a ka ja fɔlɔ a b'a jira k'a fɔ Assimi Goïta Mali a bonya a n'a karama ani a taasira ɲumanw hakili kan ka to olu la ani a fɛ ani ka olu jidi o la fana Assimi Goïta a bɛ wuli don min n'a sɔrɔ ni o y'a sɔrɔ jamana basumanen don jamana basigilen don a ka ja a bɛ se ka wuli ni kalafiliw ye kalafili minnu fana ni a bɛna olu labɛn a ka dɔn k'a fɔ tigitigi k'a fɔ a bɛ se ka olu labɛn ni a ka labɛn cogo ye
min n'a sɔrɔ a tɛ kɛ kɔlɔlɔ ye jamana ma. Maa dɔw ye u yɛrɛ ɲininka yɛlɛma transition ka nin hakilina min filɛ nin ye yɛlɛma a tɛna majɛ kɛ wa? O tuma a yirala k'a fɔ ko maa dɔw fana bɛ yen olu ma se ka u yɛrɛ sɔrɔ nin hakilina kɔnɔ nka mana tigɛ da o da la Asimi Goita san 5 kura o sumana ka d'a ma wa fana o bɛ kuncɛ waati la fɔ ni jamana ye a ka basigi sɔrɔ waati min na kalafiliw olu bɛna nɔrɔ o la. Essor sɔgɔmada in na ale bolonɔ don aw bonya b'a la. Kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko Alliance. Alliance y'a jira k'a fɔ Madame Buware Fili Sisoko a kumana. Wa min ye misi ko ye k'a ka avocat Maître Tunkara an balimaw k'a ye ɲɛji bɔ kɛnɛ kan. Nin ka suma kiri ɲɛdɔnbaw ka ɲɛfɔ la. Kiri kɛnɛ kan juge dɔ ka kasi walima avocat ka ɲɛji bɔ an balimaw k'a bɛ misi ko fɔ. Jɔrɔ do wa? Yɛlɛma dɛsɛ yɛrɛ do wa? Yɛlɛma hadamadenya yɛrɛ de ye a bila la sa wa? Hinɛ ani kimi min bɛ a la. A mana tigɛ da la Alliance ka ɲɛfɔ la a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Madame Buware Fili Sisoko la kiriw kɔni i n'a fɔ o jaabiw y'a fɔ cogo min a bɛna san 10 kaso datugulen bɛnbɛn kɛ 100,000 CFA wari la a bɛna o fana sara. O dɔrɔn tɛ nafolomugu yɔrɔw olu fana sumana ka d'a ma n'a y'a sɔrɔ ani société Guillosar u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka olu sara ani maa yɛrɛw n'i y'a fara ɲɔgɔn kan Madame Buware Fili Sisoko a kelen ka sarata CFA wari miliyari caman a bɛ se o la. Nin kuma in mɛnnin kɔfɛ a ye Maître Tunkara a y'a dabali ban. A ko mun na ale yɛrɛ ye kiri ɲɛdɔnba ye avocat don min bɛ tali kɛ ale ka cliente la Madame Buware Fili Sisoko ale yɛrɛ de y'a laɲini koyi kiri in ka se ka kɛ wa kiri tigilamɔgɔw u b'o dɔn o de y'a to kuma taa ni ka segin kɔnɔ sanga n'a ka waati k'u yɛrɛ tun bɛ u da se o kuma ma. Maa min bɛ fɛ kiri ka kɛ Maître Tunkara y'a bila minɛn damadɔ kɔnɔ o b'a jira k'a fɔ se tɛ a ye don min a bɛ minɛ ka bila la. Filanan ni nafolo ko tɛ i b'a sɔrɔ o yɔrɔ la kɛnɛya o minɛnen bɛ a la walima a ka du kɔnɔna fɛn caman bɛ yen min bɛ majɛ kɛ o kan ka dɔn kiri tigilamɔgɔw fɛ. Madame Buware Fili Sisoko ale bɛ se ka sɛbɛntiya min na nafolo min fɔlen filɛ nin ye an balimaw a t'a ye a sɔrɔ cogo t'a ye wa fana si kaso nin y'o de fɔlen ka yira a la n'o tɛ ale b'a miiri k'a fɔ nafolomugu min fɔlen filɛ Madame Buware Fili Sisoko ye Tunkara ko ale bɛ se ka seereya a kan a nafolomugu in tɛ a bolo k'a sara o b'a jira bila cogo t'a la n'a ma nafolo in sara o kuma dakuruɲɛ kelen a bɛ fɛ ka fɔ a ye dugu la k'a b'a si kaso de kɛ n'o ye Maître Mamadu Kamara ka kuma ye n k'a fɔ Maître Tunkara ka kuma ye Tunkara min y'a ka avocat ye Tunkara kɔni taara ɲɛ a ko nin kuma min fɔlen filɛ n'o bɛ tali kɛ si kaso la ka ɲɛsin ale ka cliente ma o kun tɛ ale ka laɲini ye ale jɔrɔla nin yɔrɔ de la o de y'a to sanga n'a ka waati Tunkara y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Madame Buware Fili Sisoko la ale y'a ka jɛlenya jira a ka tilennenya jira baara in bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nafolomugu dɔw kun kan ka sara Tunkara ka ɲɛfɔ la n'a y'a sɔrɔ ale ka cliente n'a tun ma jɔ a jɔyɔrɔ la sisan b'a sɔrɔ an tun bɛ kuma min na an tɛna ye o yɔrɔ la o tilenneyaw bɛɛ b'a a sɛbɛntiya ale ye k'a fɔ Madame Buware Fili Sisoko o tuma ani nin man kan kiri bolo a yɛrɛ de bɔra a ka baaraw la ka n'i yɛrɛ di jamana ma ko kiri ka se ka kɛ kiri kun ka kan k'o jateminɛ Tunkara ka ɲɛfɔ la nin si ma jateminɛ Tunkara kɔni y'a kuncɛ ni min ye o ye ɲɛji ye a ko tiɲɛ yɛrɛ la ale n'a ka avocaya ɲɛdɔn min bɛ ale la k'a fɔ ale ma se ka kiri tigilamaw kunkolo minɛ k'u lafaamuya fɔ k'u lasɔn min bɛ tali kɛ Madame Buware Fili Sisoko a ka jɛlenya a n'a ka tilennenya la nin baara in kɔnɔna na nin waleya min ni jamana tun y'a kalifa la a ko ale b'a jigiya ko o ye majɛ ye ale ma o ye majɛ ye ale ma kiri ka kan k'a jateminɛ k'a dɔn ni maa sugu u jateminɛli baaraw kɔnɔna na an'u ka hakilina tali ba la o bɛ kɛ sababu ye ka maaw sɛbɛkɔrɔ da kiri la Madame Buware Fili Sisoko n'a ma ye k'a fɔ a ka solonanidonna avocat Maître Tunkara kɔni y'a ko laban ni kasi ye Fili Buware yɛrɛ n k'a fɔ Fili Sisoko a yɛrɛ ye min fɔ o de ye k'a fɔ ale bɛ yɔrɔ min na bi Madame Buware Fili Sisoko a ko a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na bi an balimaw ko a ko kɛra misi ye ale bolo munna ale tun ye kiri miiri mun ye k'a fɔ ko jɛlenya kɛnɛ don k'a fɔ ko seereya minnu bɛ ale bolo ko o bɛna kɛ sababu ye k'ale lajɛya o si ma se ka ale lajɛya ale kɔni bɛ min miiri nin ko kɔnɔ kiri ma kɛ ko ye min bɛ se ka kɛ jɛlenya sabatilen ale bolo nka a kɛra ko ye min bɛ se ka ale yɛrɛ tɔ nɔgɔ munna n'ale tun b'a dɔn k'a fɔ o bɛna kɛ kiri ye munna a tun b'a yɛrɛ di kiri ma hali a fɔra ale ka se ka kanabila min sɔrɔ ka taa a ka so a ka nafolomugu min sara a ko o kɛɲɛ de y'a to ale ma se ka o sara fo ka taa a ka so bi o nafolomugu ma sɔrɔ ale kun wa ale dara kiri la de k'i yɛrɛ bila kiri ka bolo kan nin bɛɛ kɔfɛ kiri ka se ka jotigi jo
ka jalakitigi jalaki o kiiri kelen le na laban miliyari caman k'o da ale kunna ko a k'o sara n'o tun bɛ ale bolo yɛlɛma ale tun bɛ bi bɛɛ kɛ kaso la wa n'ale kun dan b'a la k'a fɔ ko a jo tɛ kiiri in na ko yamaruya ni o seereyaw bɛɛ tun bɛ ale bolo yɛlɛma madame Bɔrɛfili Sisoko ko ale tun bɛ nin bɛɛ kɛ kasolabila la wa kiiri kun kan ka nin bɛɛ jateminɛ nka a ko kɔni ale tɛna dan nin ma a bɛna a ka avocat bila min bɛ tali kɛ maître Tunkara la u na min bɛ tali kɛ sariya so yɔrɔ olu sɛgɛrɛ bari sabu ale bɛ yɔrɔ min a nimisi ma se ka wasa ni kiiri in ye alternance alliance n k'a fɔ sɔgɔmada in na alliance ale de ye a bolonɔbila an bɛ dugawu kɛ yarabi ala k'an ka jamana kɔlɔsuma kiiri ko minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ yarabi ala ka ɲɔgɔn faamu ala ka o na a kɔnɔna na. an ka kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ n'a bɛ wele ko esor jamana jafilɛsoba sanfɛ sira dɔ bɛ sigi sanga n'a ka waati o kɛnɛ in ye sira ye jamana faamaw ka u wele cakɛbonda sow minisiriw ani ka taa se gouvernement kɔnɔmaw u kana ɲɛfɔli kɛ tigitigi u ka baaraw taabolo la ani u ye wasa minnu sɔrɔ majɛ minnu bɛ yen nɔ hakilina minnu bɛ u la mun kɛra ani a tɔ ye mun ye malikura taasira a kɛra kɛnɛ ye minisiri caman o tɛmɛna a fɛ a kɛra kɛnɛ fana ye faamuyali caman sɔrɔla jamana yɛrɛ ka taabolo dɔw la nin min ni a kuma bɛ ka fɔ min bɛ tali kɛ an ka minisiri dɔ la ale ye tɛmɛko laban kɛ kɔsɛ in na diinɛ ni bato minisiri Mahamadu Kɔnɛ a ye kumaba caman fɔ min bɛ tali kɛ an ka jamana yɛrɛ a diinɛmaw la ani a diinɛ sabati cogo la o de y'a tɔ a y'a jira k'a fɔ ko ale ka nin minisiriso in ale bɛ danganiya nin kɛnɛ ka diinɛ ni bato a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali bilama la munna bɛn ni basigi sɔrɔli sababuya la ale bɛ se k'a miiri k'a fɔ a ka nin minisiriso in jɔyɔrɔ fɔlɔ o de bɛ a bolo bari sabu hadamadenw fɔli ka u bɛn diinɛ de ye o yɔrɔ telimanba ye o de y'a tɔ su ani tile olu ka kutubaw alimamiw ani ka ɲɛsin misiri kɔnɔnaw ma kuranɛ kana kɛnɛw kan ani jamafara kɛnɛ o kɛnɛ olu b'i wele a kɛnɛ kan o bɛ tali kɛ karamɔgɔw ani alimamiw la u ka kumaw bɛɛ bɛ ɲɛsin o de ma u y'o baaraw sabati sen kan Mali jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ wa fana o sigiyɔrɔw fana bolodalen bɛ u bolo hali don nataw la Kayi kɔnɔna na Segu Sikaso Bamako yan hali a ɲɔgɔnna caman yɛrɛ banbanciw wasa in na hakilina min bɛ u la o de ye ka don mɔgɔw n'u hakilina cɛ ka sababuya kɛ diinɛ ko ye olu ka hakilina ye mun ye o ko kɔnɔ u bɛ mun faamu o kɔnɔ u b'a fɛ ka don hadamaden dɔw n'u hakili cɛ ka yira k'a fɔ ko diinɛ kɛn bɛ majɛ ye an ka jamana ninnu kɔnɔ ka sɔrɔ o kuma tɛ tiɲɛ ye ko ye olu minnu ye ko in dɔnbaga ye ani a tun ye olu na sigi k'o lajɛ wa a k'olu tɛna sɔn o ma o de y'a tɔ kɔsɛ in na u kɛn bɛ ka wulikajɔ belebelebaw boloda n y'a fɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen ka a bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ u mago bɛ jamana ka dɛmɛ na a bɛna ta ba ye ba bi dɔ kɔ sɛmɛyɔrɔ de ka ɲi o de y'a tɔ u b'a fɛ k'u kɔ sɛmɛ jamana na munna dɛmɛ caman bɛ yen olu ka kan ka kɛ ka ɲɛsin jamana yɛrɛ hakaja a yiriwa siraw fana caman ma olu mago bɛ o la o dɔ bɛ tali kɛ faraɲɔgɔnkanw kɛli la o dɔ bɛ tali kɛ hali alimamiw kɛ ani diinɛ laselikɛlaw olu minɛcogo ani u ka hakɛ caman bɛ yen olu kan ka lakile tiɲɛ don jamana ye fɛn caman kɛ u ye nka fɛn caman fana bɛ u mago bɛ o la nin baara ninnu kɔnɔna na dɛmɛ bɛ o la ani hakilina ɲuman bɛ o la fɛn caman bɛ min n'a sɔrɔ ni ale ka minisiriso ani a cakɛɲɔgɔn ko u mago bɛ o la o de y'a tɔ a y'a laɲini k'a fɔ min bɛ tali kɛ ale ka minisiriso la a jɔyɔrɔ ka bon bi kosɛbɛ denmisɛnninw u hakili minɛni na ani denmisɛnninw weleli la ka na diinɛ yɔrɔ la o ye u ka baara ye wa laban in na ko u ka baara ɲɛsin bɛ denmisɛnninw ma tigitigi a ka ja u hakili bɛ se ka bɔ nin kojugu ninnu olu sira fɛ cogo min na Tanba Kamara esor kɔnɔ sɔgɔmada in na ale de y'a sɛbɛn aw bonya b'a la. An balimaw Haut Conseil des collectivités ni ale ye jɛkuluba ye an ka jamana kɔnɔna na cakɛbonda so min n'a ka baara bɛ ɲɛsin sariyaw olu walankatali ma ka ɲɛsin jamana fantan a naani bɛɛ fɛ fanga ka hakilinabaw ani fanga ka taasiraw olu tɔbɔtɔli ani k'u don ba la ani k'u walankata jamanaden m'a kɛ fan o fan ani ka hakilina in sabati o y'olu ka baara ye jamana premier ministre Ablaye Mayiga n'u ye ɲɔgɔn ye ka fara min bɛ fara jɛkuluba kan jɛkuluba min n'a sɔrɔ o ɲɛsinnen bɛ an ka jamana kɔnɔ walima hadamadenw u ka hakɛw ɲinini ma n'o bɛ tali kɛ droit de l'homme kan o commission nationale ba min bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ CND la CNDH la
CNDH an balimaw ani ka taa se min bɛ tali kɛ au conseil des collectivités u ni premier ministre ye ɲɔgɔn ye kuma dɔw tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ baro in kɔnɔna na faamuyalibaw u nana premier ministre ale yɔrɔ la o de y'a to au conseil des collectivités ɲɛmɔgɔ min bɛ tali kɛ Jakite la a y'a yira k'a fɔ ko olu ka baarakɛyɔrɔ in a labɛn bɛ ka jamana bilasira sanga a n'a ka waati la cakɛbonda soba minnu bɛ yen ani hakilinaba minnu bɛ ta ka se ka a lase olu ma u bɛ jamana fo baaraba minnu kɛra kɔsɛ in na jamana fantan a naani bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ lajɛlen don jamana ka bɛrɛ kɔnɔ o de y'a to wulikajɔ minnu kɛra o la ani cɛsiri minnu kɛra o ma dugu maliden sira o min kɛra sababu ye k'olu ka baara caman bɛ yen olu tun tɛ se ka se marabolo caman na duguba caman bɛ yen olu ka baara in tun tɛ se ka walankata ka se ka sababuya kɛ lakanabaliya in kɔsɛ in na o conseil des collectivités a ɲɛmɔgɔ fulakɛ y'a yira k'a fɔ u bɛ foli di jamana ma barisabu olu sera ka se Mali duguba a bɛɛ lajɛlen na bi u ka baara kan ka se yɔrɔ o yɔrɔ la a y'o foli kɛ ka ɲɛsin jamana ma a ma da o ma a ko fana olu bolo jan bɛ ka jamana kɔnɔ jamana mago bɛ farankan o farankan na maa ye karisa ye mɔgɔ ye i yɛrɛ kana kɛ wara ye o de y'a to jamana ye o balimaya n'o hadamadenya min ta ka ale ka cakɛyɔrɔ sɛgɛrɛ ale fana mago bɛ o kɔmaseginna k'o kɛ bonya ye ani k'o kɛ bilasiralen k'o kɛ jamana ye o la sa a ko a jigi dan b'a ka jamana ye nin baaraba minnu a ka ja k'a daminɛ a bɛna dafa wa fana olu bɛna fara a kan u jɔyɔrɔ ye baara o baara ye ka se ka o waleya a kɔnɔna na min ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛ a tɔbɔtɔli ma an ka jamana kɔnɔna na o commission belebeleba min bɛ yan nɔ o ɲɛmaaw an balimaw min bɛ tali kɛ jarakɛ la a y'a yira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ olu yɛrɛ ka nin cakɛ bondaso in na hadamaden ni n'a bolofɛn olu bɛ se ka tɔpɔtɔ cogo min an ka jamana kɔnɔ o hakɛw ɲinini sira fɛ min bɛ tali kɛ alikadiri jarala a y'a yira k'a fɔ ale ka nin cakɛ bondaso in ko u wasalen bɛ bi kosɛbɛ ka baara kɛ ni nin gouvernement ye gouvernement min n'a sɔrɔ a ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ hadamadenw bɛ se ka kisi cogo min na olu y'o hakilinaw an'o o fɛɛrɛ caman ye gouvernement ye a ka taabolo in na kɔsɛ in na olu mago tun bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la o mago tun bɛ cakɛyɔrɔ o cakɛyɔrɔ la walima kuma ɲɔgɔn la ka ɲɛsin mɔgɔ o mɔgɔ ma don ma kɛ olu ni a si cɛ o la sa o b'a danganiya k'a fɔ ko a hakilina ni a sira ɲuman bɛ nin fanga in kɔnɔ k'a fɔ olu ka baara o baara bɛ yen ka se k'a tɔpɔtɔ ka dɔdɔdɔ k'a bilasira o de y'a to premier ministre ye a kun cɛ ni wele ye ka ɲɛsin nin cakɛ bondaso bɛɛ lajɛlen ma a ko hadamadenya sigilen bɛ fili kan wa ale fana mago bɛ bilasirali la premier ministre a ko ten o dɔ la au conseil des collectivités ka bɔ o yɔrɔ la ka fara hadamadenya hakɛ tɔbɔtɔli an ka jamana kɔnɔ o jɛkuluba kan min bɛ tali kɛ Namori Konate la ka bɔ Essor kɔnɔ sɔgɔmada in na ale de y'a sɛbɛn aw bonya b'a la. An balimaw kunnafoni lase sɛbɛn min bɛ yen n'a bɛ wele ko le reflet d'Afrique a ko yɛlɛma telimani boli fɛn lankolon don an ka jamana kɔnɔ wa a ko ayi munna kɔsɛ in na nin baara in kɛn bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ jɔyɔrɔba la Mali jamana kɔnɔ munna an balimaw kɔsɛ in na a bɛnna ni baara caman o tiɲɛni ye telimani na waati n'aw hakili b'a la jɛkulu minnu tun b'an ka jamana kɔnɔna na bɛn ni basigi sɔrɔli sababuya la Faransi tɔgɔ la ani diɲɛ seleke naani tɔnba tɔgɔ la olu caman taara a kɛɲɛna fana ni an dɛmɛbaa caman olu gɛnni ye partenaires ko don nanzaraw olu ka kulu a kɛɲɛna fana ni cakɛ bondaso caman olu binni ye dugu ma ka kɛɲɛ ni waatiw yɛrɛ kɛcogo ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛlɛw nun donni ani ka ɲɛsin fɛn caman ma n'i ye nin ko ninnu ta k'a lajɛ a bɛna ni gɛlɛya caman ye duguw kɔnɔ ani jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ diɲɛ bilama maa to gɛlɛya fɔ maa ye bilen o kɛra telimani na waati ye an ka dugu ninnu kɔnɔna na o de y'a to maa caman bɛ olu kɔni y'u pan k'u nɔrɔ a la koyi min b'a dɔn sawo min t'a dɔn sawo o de y'a to baara min don u ka bɔ ka bin ka teli wa sanga n'a ka waati u yɛrɛkalen de bɛ ye dugu ma barisabu maa fasugu bɛɛ y'i yɛrɛ sɔrɔ fɛn min kɔnɔ gɛlɛya kɛra dɔw nacogo ye baara yɛrɛ kanu kɛra dɔw nacogo ye walima taayɔrɔ tɛ n na n bɛ n ka denbaya yɛrɛ dɔw yɛrɛ don b'a la a ka jan n bɛ n ka nasɔngɔ ɲini cogo di o de y'a to reflet d'Afrique ko a ko bi maa caman bɛ telimani ko in kɔnɔ a kan ka jateminɛ maa jugu bɛ a la maa ɲuman bɛ a la nka a bɛna ta sɔrɔ ɲini ko jugu i bɛ taa bi dɔ fana da kɔnɔ koyi o de y'a to telimani bolilaw bilama bi yɔrɔ min na bi gɛlɛya caman bɛ u kan i n'a fɔ reflet d'Afrique y'a fɔ cogo min k'ale ni u caman kumana munna circulation na polisiw kɔni ɲɛ tɛnɛ ye u ye a b'i n'a fɔ kɔni n'olu ye u ye ko o ye olu kɔni ka sugu jalen i n'a fɔ caman ye a ɲɛfɔ olu ye cogo min polisiw yɛrɛ kɔni a y'a kɛ mɛ ɲinɛ ni jakuma ye olu ɲɛ telimanitigi ɲɛ olu bɛ se k'u da kɔni de fara ɲɔgɔn kan sa ka file fiyɛ daminɛ o la walima a dɔw bɛ olu yɛrɛ de gɛngoyi fo ka t'u nɔrɔ moto kɔfɛla la o waati o bɛ kɛ
wa n'olu jɔ fana pièce caman bɛ o de bɛ laɲini olu la olu yɛrɛ kɔni ma min faamu fiyewu telimani yɛrɛ kɔni pièce tɛ se ka ɲini ka ban o dɔ la hali n'i y'a pièce bɛɛ lajɛlen bila i dufa kɔnɔ i bɛ ala de wele i bɔtɔ i ka da fɛ polisiw ka nin wele n'o tɛ ni polisiw kɔni ka fiyɛli ser'i ma k'i jɔ kɔni o waribɔ kelen i b'o kɛ barisabu papier o papier n'u y'a laɲini n'a sɔrɔli dufa kɔnɔ o t'i ka taali o t'a yamaruya ko ye u na kuma f'i ye min b'i kɔfɛ n'a ma tali kɛ o la a bɛ tali kɛ e yɛrɛ moto boli cogo kan walima fɛn caman yɛrɛ o de y'a to telimantigiw y'a yira bi k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ u kan o la u mago bɛ jamana faamaw olu ka dɛmɛ na hali n'a sɔrɔ maa jugu dɔw bɛ u cɛla u y'a yira k'a fɔ u kan ka ɲɛɲini barisabu baara o baara h'a ka jan maa ɲuman b'a la maa jugu b'a la nka olu bɛɛ lajɛlen man ka kɛ maa jugu ye koyi barisabu denbayatigi bɛ u la kabilatigiw bɛ u la maa sɛbɛw bɛ olu la hali fonctionnaire dɔw bɛ yen kɛ ka kɛ ni olu ka baara yɛrɛ kɛcogo ye olu mana bɔ baarakɛyɔrɔ la ko a dɔw bɛ tila ka telimani boli ni k'o kɛ tuguni o bɛ yira a ka ja ko bɛ ye olu ka baaraw kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka laɲini olu kɛ sabati fɛn ye Kumba Jakite Reflet d'Afrique sɔgɔmada in na ale bolonɔ don aw bonya b'a la an balimaw indépendance sɔgɔmada in na an bɛ segin ka na ale yɔrɔ la Mamadu Awa Gasama a ka kibaruya labanw bɛ cogo di ka kɛ ni indépendant ka ɲɛfɔli ye min bɛ tali kɛ Mamadu Awa Gasama la min n'a sɔrɔ a minɛnen bɛ yɛlɛmani député kɔrɔ CNT maa dɔ don min n'a sɔrɔ a bɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ sisan minɛkabila la ka kɛ ni a ka avocat ye solonanidonna maître Mamadu Ismaël Konate o y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mamadu Awa Gasama la a welelen kɔfɛ kiiri tigilamɔgɔw fɛ ja dɔw taara yira a la ale taalen kɔfɛ ale ni Mamadu Awa Gasama kumanen kɔfɛ ani kiiri tigilamɔgɔw ye ɲɔgɔn ye wa u ka kiiri bonda fɔlɔ ko a kuma bɛ olu de tɛgɛ kɔnɔ dossier yiralen kɔfɛ ale la u kɛmɛ ka Mamadu Awa Gasama ka vidéo bɛ yen n'a y'a kɛ réseaux sociaux kan k'a bɛɛ lajɛlen capture kɛ k'a bɛɛ kɛ clé dɔ kan k'a bila o papier kɔnɔna na Mamadu Awa Gasama wa fana ko ale ye a ɲininkali kɛ a fɛn o fɛn na ko Gasama jɔra a bɛɛ la tigitigi ko a ye a bɛɛ lajɛlen fɔ n'a y'a kɛ walima n'a jɔna a sɔnna o na dɔ bɔ kiiri taabolo la wa nka a ka avocat kɔni y'a yira k'a fɔ min diyara ale ye kosɛbɛ Mamadu Awa Gasama min jɔrɔ tun bɛ ale la ale ka taa sɔrɔ minɛkabila la min tɛ a ka jɔyɔrɔ ko fɔ ka taa bila soni dɔ kɔnɔ min datugu bɛ a dala kɔlɔkɔlɔ an balimaw ka taa bila yɔrɔ dɔ la min n'a sɔrɔ o t'a ka hakɛ ko fɔ ka kɛ ni a ka députéya jɔyɔrɔ ye faamaya min n'o briefing bɛ a kan n'a sɔrɔ ale tun taara sɔrɔ minɛcogo yɛrɛ la min ni o minɛcogo tɛ kelen ye ale tun bɛ se ka kuma o la nka ale y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la kiiri tigilama ninnu ye nin maa kofɔlen ka bonya ka da a jɔyɔrɔ kan o de y'a tɔ Mamadu Awa Gasama ko a jɔlen min filɛ a la ale bɛ a yira k'a fɔ kiiriw kɔni o kuma da de bɛna don olu la sa décembre kalo nata wa sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛw bɛ sen na ani ale bɛ ka laɲini bɛɛ kɛ Mamadu Awa Gasama a bɛ se ka bila a ka hakɛ kɔnɔna na cogo min na hali yanni kiiri don cɛ bolo bɛ se ka bila ka bɔ a kan na cogo min na ko waleyaw bɛ sen na don nataw la ko laɲiniw bɛ se ka sabati indépendant ale de ye nin kuma fɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw o kunnafoni lase sɛbɛn kelen n'o bɛ tali kɛ indépendant na a yira k'a fɔ ko diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ bi tiɲɛ don an balimaw kɛlɛ kɔni kɛn bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen minɛ bi adamadenw ni kɔni bilama ko a bɛ ka tɔrɔkɔ kosɛbɛ diɲɛ jamanaw caman kɔnɔ hali n'an ye Ukraine ta in ta k'a lajɛ kɛ ka kɔn maa caman ni tora kɔsa in na fana min bɛ tali kɛ setigi jamana ba fila la arabu jamanaw kan olu fila ye u nun turu ɲɔgɔn na nka fiɲɛ ma wuli ka ban bɛɛ lajɛlen bolo de bɛ i kunnata la anw yɛrɛ ka jamana ta bɛ cogo di Mali bɛ sigiyɔrɔ 154 na Burkina Faso sigiyɔrɔ 152 o bɛ o la Niger sigiyɔrɔ 14 na o bɛ o la diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ minnu bɛ bɛn ɲinini sɔrɔli walima bɛn ɲinini sira kan ni bɛn tɛ u ka jamanaw kɔnɔ o ye classement kɛcogo ye kow sigicogo ɲɔgɔn sanfɛ nka nin bɛɛ kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ ko anw ka nin jamana ninnu kɔfɛ jamana caman bɛ yen n'a sɔrɔ ni olu mago bɛ bɛn na o la sa ko bɛn de kan ka ɲini bi diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa hakɛw olu bɛ se ka sabati cogo min furukufuruku ani futinɛw olu bɛ se ka bɔ sigiw kɔnɔna na o de fana bɛ dan sigi anw ka bidon kunnafoni na minnu n'a sɔrɔ sɛbɛnnikɛlaw ye minnu sɛbɛn aw tulo garijɛgɛ kɛra min ye n'an sera ka olu lase aw ma ka kɛ ni waatiw di cogo ye o kun ye nin ye
ka foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin lamɛnbagaw ani filɛlikɛlaw bɛɛ ma jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔfɛ joliba tele don aw ka to filɛli la bi ye juma ye lahɔrɔma donba don ala ka batow minɛ ala ka diɲɛ waati yɛrɛ jira an na